Kasoden maa 5 a bɛɛ lajɛlen ye soldasiw ye minnu ye fiɲɛ duruntu karidon janvier kalo tile 22 san 2023 kɔnɔ ni soldasi ninnu tun datugulen do ka un kasobon na Bamako a gendarme dɔ ka kɔrɔfɔ la ni a yɛrɛ ma sɔn tɔgɔ fɔ ma a y'a yira k'a fɔ ko ni soldasi ninnu ye wo de bɔ u ka kasobon ɲɛgɛn kɔnɔna na ni ka fangeleni walon k'u yɛrɛ ta a ma 5 la 2 b'u la mun tun datugulen do kɔsa in na n'o ye caporal Promumbe Munkoro ye ani Kuse Duba Munkoro 2e classe ni soldasi 2 ninnu jalakilen do ka sababu kɛ k'u ye maa 2 nin bɔ minnu yɛrɛ tun ye wari falennaw ye ni waleya kɛla janvier kalo tile fɔlɔ 2023 kɔnɔna na ni wari falenna 2 o fure tala ye Tianfala mun ni Bamakɔ cɛ bɛ taa kilomɛtiri 30 bɔɲɔgɔnkɔ la an ka Alayi Bubu lamɛn ale ye banbagatɔ kelen binin cɛ ye a bɛ ɲɛfɔli k'an ye kow tɛmɛna cogo min na. An ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Tianfala fanfɛla ninnu na n'o ye dugu dɔ bɛ Kulukɔrɔ sira na ko Sala ko misigɛnna dɔ ale ka baganw tun bɛ ka boli tu dɔ dafɛ ale taara ka taa lajɛ ko a y'a ye ko suma bɛ yen ale taara ka taa fɔ zoforo dɔ b'o yɔrɔ la ale taara f'u ɲɛna ko kasa dɔ kɔni bɛ o yɔrɔ ninnu na yen finalement an ni faamaw dara ɲɔgɔn kan ka taa donc an taara sɔrɔ olu de don kelen yɛrɛ o ye Lajibuye Fofana o ye ne yɛrɛ bɛnkɛ ye donc ale kantigɛlen don a terikɛ o ye Umar Bacili ye ale kɔni barakɔrɔla yɔrɔ kun sɔgɔsɔgɔlen ni muru ye ka tila ka kantigɛ sɔrɔ o lahalaw de la o de maa min yɛrɛ an bɛnkɛ wele n'o ye Lajibuye Fofana ye ko finitigi don bari o de y'a wele samedi su fɛ ka sɔrɔ k'a fɔ a ye ko dimanche fɛ a ka mɔgɔ dɔw bɛ yen wari b'u bolo a kan ka falen ale fana ko wari in t'a bolo a y'a terikɛ wele n'o ye Bacilikɛ ye o somɔgɔw ka fɔ la ko a ye 14 millions de minɛ a kɔrɔkɛ bolo o bila a kunna ka taa a n'a ka moto an kɔni ye tracé min dɔn o de ye sɔrɔsikɛ ye min y'a wele min ye ni soldasi 2 ye n'o ye caporal Promumbe Munkoro ani Kuse Duba Munkoro 2e classe o tun minɛna dɔgɔkun tɛmɛlen sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ n'u yɛrɛ ye jɔnko Ala fɔ ka yira k'a fɔ k'u nɔ bɛ ni kamalen 2 ka saya la ni wari falennaw tun don an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min kɔni ye ni soldasi maa 5 bolilen u bɛ fiɲɛ fɛ ni waati in na tɛgɛmadaw kan fɔlɔ Mariam Kuyate ka laseli do Bamako VOA Bambara.